Radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 1 tana gosira anw fɛ yan sɔgɔmada in na o waati kelen kanbagaw o filɛ ni Yaya Watara kamot bala Jangolondugu kaw fɛ yen nɔ kanbagaw waati kelen sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoniw lase waati o kofɔ aw ye binganikɛlaw wulila u ka waleyaw la kokura kunungo sɔgɔmada an b'a ladɔnniya k'a fɔ Yaya Watara ni sɛnɛkɛla don a filɛ ni Jangolondugu a ka denmisɛnninw ye denmisɛnnin dɔ kun ye moto ta kunungo binganikɛlaw ye moto ni minɛ a la Amer don Urusi Bordeaux don o baarajugubaw kɛra an fɛ yan kunungo jamana ɲɛma bandaw a ye lɛtɛrɛ kɛ ka ci jamana fila ma kunungo olu ka yɛrɛma hɔrɔnya nasiraw la Siranɔnikaw fɛ ale ni Togo olu ka yɛrɛma hɔrɔnya o ye bi ye Mokhtar Wan ale fana taara ka taa sangafoli sɛbɛ tɛgɛnɔbila ko la kunungo Tchadikaw ka lasigiden min b'an fɛ yan an b'a ladɔnniya k'a fɔ a taara ka taa tasi bila kenu Énergie du Mali Lamine Seydou Traoré ale ni Alassane Dramane Ouattara kunungo o hakilina caman falen ɲɔgɔn na ka sanga gɛlɛya bɛ Énergie du Mali ko la bi Burkina Faso Pama ani Fadanguruma ni ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso sɔrɔsiw taara bi janfa la janfa min n'a kɛra kasaraba ye o ma kunu ninnu kafala kibaruya tɔw kan an ka sɔgɔmada in na Donkuwari filɛ a bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sibi fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni nin waati sera binganikɛlaw u bɛ wuli ka waleyaw la o satikɛ la kunungo n'o o bɛnna tɛnɛ ma fɛn min ni o ye Yaya Watara ale ye sɛnɛkɛla ye Jangolondugu dugu kɔnɔ ko a denmisɛnnin a denkɛ n'o kɛra ka a ka moto ta k'a bɛna ci la gare la ale nana ci min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a sigintɔ Zegu ka dɔn ye biro da la ani kameleni dɔ ye ɲɔgɔn bɛɛ olu ko a tɛmɛna sira bɛɛ k'o t'a tɛmɛ sira ye wa ko a kana o bɛ taa di faamaw ma k'a ka yɛlɛ moto kɔfɛ a yɛlɛnna moto kɔfɛ ni kameleni kofɔlen o ye nin petini kofɔlen ta moto kɔfɛ ka taa n'a ye fo fɛn min n'o ye Lamisa Kɔnɛ ale ka yiriforo fanfɛla la ka taa lasigi so dɔ kɔnɔ yen fo kana se sɔgɔmada ye n'a ma sa ni denmisɛnnin kofɔlen a yelen tɛ wa o taara ni moto ye moto minnu taara n'a ye an bɛ aladɔnniya k'a fɔ Amer don a couleur ye Urusi Bordeaux ye o siratigɛ la a ɲininen don baden bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min kɛra siganama ye fɛn ye i kɛrɛfɛla la a ɲininen don fɛ k'i jija ka kunnafoni di walasa fɛn min n'o ye moto kofɔlen a tigi bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na n b'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara in kɛra kunungo an fɛ yan Zeguwa o la fɛn min n'o ye Madu ye mairie Madu ko a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ walasa fɛn min n'o ye ni moto kofɔlen a bɛ se ka don a tigi garisɛgɛ la cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o laɲini kɛlen don ni maa min kɛra ye fɛn ye e bɛ se ka wele se radio sababu yɛrɛ ma yan walasa a bɛ se ka tigi lasɔrɔ cogo min na walima n'i ka so fanga bonda min na i bɛ jija k'a lase o fanga bonda la faamuyali ko ɲuman o ɲininen don an fɛ nin cikan in na ni Ala sɔnna an bɛ tila ka sigi cikan in kan Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye bandaw a ye lɛtɛrɛ sɛbɛn kunun k'o ci jamana ɲɛmaa fila ma Sierra-Leonekaw ka jamana ɲɛmaa ale ni Togo jamana ɲɛmaa o jamana fila bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya o tun ye kunungo ye o siratigɛ la o bataki min n'a y'o sɛbɛn o y'o kalan ni k'o ci nin jamana fila ma ka sanga u ka baaraɲɔgɔnya ma Mali kibaruyaw la halisa an ka premier ministre n'o bɛ tali kɛ Mokhtar Wan na ale ye taama kɛ kunun ka taa tɛgɛnɔbila kɛ gafe dɔ la n'o ye sangafo sɛbɛn ye ka sanga Idriss Déby Itno ale ka saya ma
ba awla duna ka fo muktan wan tara kata o malika bunya masigi anaka sanga fo sebe kata tegano bla kola ka sigi kuma ka yaja ka fo chad kauka di mana nyamai aye min ke mali sakon ko bela jelen bado satigala ko akan yukana kana foli ke chad kauka la sigidena wala sa ka ke tilade ka tilala si chad di mana nyamama mama to Idris Deby ka sanga afake Idris Deby itno ka sayama ko mali ba fuka walimondo ka klaga do donge ko alaka ajigoronya energie di Mali nasrawla Alassane Dramane Ouattara kolwar kauka masake aye bandaw katila dem simla kunungo nobe talke Lamine Seydou Traoré la Mali ministre nga bar ngesnembe kuran koma ka sanga kuran tiga bami nobe Mali labi ni maldo be ka nyongo jela kala ko ukoni bado nga fo kuran so fempembe anfa ya Mali la ajubaju abora kolwar jamana ga kadu Mali la o satkela Lamine Seydou Traoré atarani batake kunungo Alassane Dramane Ouattara yapsimla a bolen kofe aya ja ka fo ale nana kana tila de la bandaw kunya bila tila mina no yayi ka fo ko akana kana hakilna gira ke Alassane Dramane Ouattara la kurantege sebakoro jugara Mali la a kuran dum bela jela famba o be bo korbar jamana kan yali o jamana flan ba ka tugu jme wala sa aka ni balen noya Mali kon bulu Lamine Seydou Traoré kon ya ja ka fo ale kon bolen ko Alassane fe ko Alassane bisimilali min daka karamali min daka ko jaraye ko saba o satkala ko kon dali mbala wa ya ja ka fa bina asekona de mayra ke kurankula wa ale tatolo kale dalndo ala ka fo Alassane abena ka ketula wala sa o Mali bisika bon ngela bayna Mali kelekelo dayana kunu onobe talike kapralo kabadumyala kabadumya naye keleke turatu korodu aye keleke Faransi ancien commandant douane na abora aye sosia ke Faransi jamana kan ya ja ka foni mako folen ko atunga koroni ancien commandant femme ban fe Mali la katunga korona bibi na ko ala ga karfam na la kunungo kasito san keme Caporal Kabadumya a wolola 1920 wako adona armée la 1940 kataw masa fo kana se asegnima ko ni 1994 ko atuma ka salata o ma ko folo no be talge Caporal Kabadumya la ko ala ga kafam la kunungo wa ma chama kumbe akene kan Faransi jamana nyama ko ajala ka faka sutrali ya kachala fa bina kesini wala ko France ka ko meno jo bakala kadaka ko kelemi kala hexagon ni Mali swasu walma plafina swasu kala sawu ka taw o bojugu wulu ka di Francima ni ma ko fole no be talke Caporal Kabadumya la ko ya sekona da mayra bela jelen ko la wa ko alaga kalfam la kunungo asomo wulu kono ya ja ka foko maado mami ni aya sekona da mayra ka bolengo keledala jamana yere baskiri nasrawla Burkina Faso kunungo pama ale ni padanguruma ni nyonche nege kanya sigin wati mamina ni ukamu wuli kumbe fe kata yoro dola pama ale ni padanguruma ni nyonche utara do jamfani agelera kosabe Burkina Faso sa suma min sera kayala o jogina kondo tamba chama olu tununa onu bulo fen waso ko ni ajatemne o bulo fen tunka cha kosabe fen chama la machama kumbe akonnana min ngali bebi fo itega bo Burkina Faso tala fo mbe ga falaka yala ko beli halamina min ngali tuminda mbe o ka ambe watimna comme c'est ça ko war ko fi amba awladuna ka fala sani kangarma daminge kunungo tene o munu newluka baranges nebe permis red doni manama foko inspecteur de permis o fenf me ko war de manaka ko aya chama bulu bo barala kunu kada ka kana na ka fo permis beta ta su bela le na korbar de manaka yurugu nyonyalimbe ayoro la kusabe o satkela mala dona ka fo ma ko bla da grindala ko munu be permis di a expert pempembe a inspecteur pempembe yoro ko fo la ku bela jeli bo barala wala sako kada ka kasalam be ga kebi korbar de manaka nana
ko a ma sata barika ka bɔ kojugu ko n'a sɔrɔ a ko yɛrɛ kun dɔnnen don a kun fɔlɔ ko o ye permis bɛ di maaw ma cogo bɛɛ lajɛlen na ni wari kɔni b'i kun dɔrɔn i sera ka permis passer ma se ka passer ko u bɛ permis d'i ma o de la o ye permis ko bɔ o jɛkulu ka bolo kan an bɛ waati min na komi sisan k'a ko kalifa gendarmew la o la sirakunw la k'a bɛna ye sisan sirakun bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ gendarmew la ni permis yera maa min bolo min ye faux permis ye walima ni permis ɲɛnama tɛ maa min bolo ko o bɛ sogo i sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔbarikaw u ye nin kunnafoni di kunun cadikaw fɛ yen mankan bɛ cadi sɔgɔmada in na mugu kan sɛbɛkɔrɔ galen don sɔgɔmada in na kosɛbɛ a jarala k'a fɔ ngana ani société civile olu kun y'a jira k'a fɔ u bɛna wulikajɔ min kɛ o wulikajɔ n'o bi ye tarata ye o ye bi boloda tun a wulikajɔ la wa u y'a fɔ cogo min na kɛra ten ka d'a kan ko wulila sɔgɔmada in na kabini nɛgɛ kaɲa 5 waati maaw tilalen ko sugurudun na u y'u ka labɛn daminɛ o don taara sɔrɔ lakanabaw jɔlen b'u ɲɛ kɛra marifaci ye gaz lacrymogène o sababu k'o cɛla k'u cari ɲɔgɔn na ko nka o bɛɛ lajɛlen n'a ta jama bɔyɔrɔ ka ca hali n'a sɔrɔ a jamaw ma ca fɔlɔ ko nka ko jama bɔyɔrɔ ka ca ka da k'o ye labɛn kɛ cogo min na ko o bɛ fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na k'o ka hakilina jira k'o kɛ hakilina min b'u la o y'a ye k'a fɔ ko maa min bɛ bi tan n'o ye Mahamatɔ Idris Debi ko k'ale n'a ka jɛkulu gɛn k'o bɔ nin jamana ɲɛmaya la wa ko Faransi nana ka na Cadi kɔni tiɲɛli kama ko Faransi ka taa ka bɔ yen o y'a sɔrɔ fɛn min n'o ye Cadikaw ka jamana ɲɛma Mahamatɔ Idris Debi a ye premier ministre sigi kunungo o premier ministre tɔgɔ ko Albert Tahimi Padake ko premier ministre kɔrɔ don ka da ka ye premier ministre kɛ 2016-2018 ka bɔra ale bɔra premier ministre la ko Idris Debi Itno ale tun ye premier ministre o jɔyɔrɔ bɔ Cadi taabolo la n'a ma ɲa k'a fɔ coup d'état kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mahamad Idris Debi ale fana ye wele s'a ma ko a kana bila gouvernement ɲɛfɛ walasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman ka fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye kan bɛ di aw kan bɛ o waati la a to bɛ n ka Mamadu